Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bi bɛlɛ jele fo ni ko wale ɲuman dɔn kosɛbɛ Amadu El Konare ni nin dana in gosira jamana kunnafoni abo de maana Amadu El Konare ka do sɛbɛnnikɛlaw olu ka wuli ka jɔ dabaji karamɔgɔw ka cɛsiri kunnafoni dulonnen do sana walima dugula Amadu El Konare olu de b'a sama kana da kɛnɛ ka tandali a kɛra politiki kuma ye o sɔrɔ kuma o hadamadenya kuma o kabako kuma o Amadu El Konare ka do sɛbɛnnikɛlaw ka magwando anw da ye a nanama sumalen sɛbɛnnen kɔ k'a ban a magwan kelen kɔ k'a ban a ɲɛɲinini kelen kɔ k'a ban ni k'a ta ka na an sigi climatiseur kɔrɔ Amadu El Konare i k'a dɔn ni k'a fɛsɛfɛsɛ min ye sɛbɛnnikɛlaw ye k'u ka baaraw lakali nka n'an ma ɲɛ k'a fɔ anw bɛ jɛ nin baara in na sɔgɔma o sɔgɔma fo k'a sɔrɔ maa dɔ bɛ nɛgɛ la min kelen bɛ k'an kɔkɔrɔma don Tɛnɛnba maninka tɔgɔw fana m'o dɔn ka tɛmɛ kan sabula ne nana keɲɛba kɛ ka julafondo kɛ fɔ dugu min filɛ Laginɛ frontière e yɛrɛ ma ɲaamisa ko fo min filɛ nin i y'a dɔn kɔni ko ma dafa tɛnɛn wo tɛnɛnba wo n'a tɛnɛn wo nin bɛɛ ye kelen tɛnɛn ni y'an yamaruya an bɛ yɛlɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungura Naam. Kabila wale ni jɛgɛtɛ kɔ min nɔ tori y'o kamalenba ye kana siga bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare ni maa min ka sarakati bɔra Bamako kala la dangandalasigi o wajibiyara i ma Amadu El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don i k'a dɔn sɛbɛnni ani fasiri kɛbaaw farala ɲɔgɔn kan min ye alu ye Badara Alu Sajaja Alu Bouakari Diallo i k'a dɔn min awɔ ni ADP Maliba n'o ɲɛmaaba don Amadu El Konare k'a dɔn koba o koba jamana kɔnɔ i k'a dɔn a bi kuma ni nka a ka hakilina di a ko min ye octobre kalo tile 3 ye ɲinan walandaw bilalen don la lɔkɔlidenw kan ka sira ta lɔkɔlikaramɔgɔw kan ka lakɛraw ta Amadu El Konare k'a dɔn denbaw kan ka wuli ka jɔ kɛ maa o maa ni i ka taasi ni miiri b'i ka jamana na i kan ka hami ni ka jɔrɔ ale Alu Bouakari Diallo hami min b'a la o de ye jamana kalanko ye jamana denmisɛnw sini ɲɛsigi do jamana denmisɛnw i k'a dɔn ani bi ni kununko jigi dalen du ka kosɛbɛ a ko n'o tɛ ni maa min ye kununko kalan lajɛ ka bi kalan lajɛ Amadu El Konare i b'a ye k'a fɔ dingɛba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula min ye kalanko ye a dakulu bɛ ne ka walo min ye lɔkɔliden caman ye dugu caman de bɛ yen denmisɛnw de taa kalanyɔrɔ la k'a kɛ dakabana kow ye yɔrɔ caman de bɛ yen denmisɛnw tɛ ka taa kalanyɔrɔ k'a kɛ lakanabaliya ye a ko o hami b'ale la o jɔrɔ b'a la lɔkɔliden caman bɛ yen se t'u ye dabali t'u ye Amadu El Konare k'a dɔn ekɔliden dɔw yɛrɛ bɛ yen o dogo yɔrɔ kɛ b'u yɛrɛ ka jamana ye ala ni siran i k'a dɔn ani Bamanja wale n'o damanda bɛ jamana min kɔnɔ i k'a dɔn jamana den bɛɛ lajɛlen kan ka hami ni ka wuli ka jɔ boloda min bɛ se ka to awa kalanko a bɛ yiriwa n'a bɛ ɲɛnabɔ cogo min na o de la a bɛ wele dakɛ an kelen o kelen min ye Mali ye jamana min n'an di jamana wɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ Mali kɔ kan i k'a dɔn an k'an cɛsiri ka wuli ka jɔ boloda min ye kalanko ye a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o de la ale min ye uti kalo dɔ tile ta ye san 2021 ne hakiliw b'a la a dɔn a ye wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn seni min b'ale ye a y'o kɛ sabula do kala kunburu jɛlen do wulikajɔ caman kun bɛ senna jango lɔkɔlikaramɔgɔw ka syndicat a ye wulikajɔ bolo da octobre kalo tile 15 san 2015 fana ni ngolu kuma ɲɔgɔnya u ni jamana bɛ se ka bɛn i k'a dɔn dusu ni wulikajɔ min bolo dalen do dɔ bɛ se ka b'o la cogo min ala y'a dɛmɛ a donnama in kama o donna bɛrɛ la o wulikajɔ kelen min ye lɔkɔlidenw ye a ye wulikajɔ bolo da k'olu fana sɛgɛrɛ ani lɔkɔliden zɔmɔw min ye hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan sabula nin y'an bɛɛ lajɛlen de kelen n'a ye a ko n'a ta bɛɛ ni seni b'i ye i ka dɛmɛ ta i ka jamana dɛmɛ o de la a ye dɛmɛ minnu da ayiwa min ye lɔkɔlikaramɔgɔ ye jango jɛkulu min n'o ye fondation Maliba n'ale y'o ɲɛmaa ye ala kɛlen bɛ k'o kalifa don a la i k'a dɔn wulikajɔw ni jateminɛw na an ka jamana kɔnɔ a ye cɛsiri minnu kɛ waasa ɲɛ caman ka sɔrɔ ɲɛtaa caman ka sɔrɔ o dɔ bɛ lɔkɔlidenw dɛmɛni u ka se ka burusiw sɔrɔ ka taa jamana kɔ kan ka kalan kɛ walima ka nafolo yɛrɛ bɔ k'u dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ lɔkɔliso dɔw dilali lɔkɔlikaramɔgɔ dɔw yɛrɛ sarali a ko ka taa se minɛn ta k'a di
lokolidenw ma se tɛ minnu ye a ko y'ale se ye a y'o ɲɔgɔnna caman kɛ a b'a ɲini ala fɛ ɲina walanda kan ka kɛ sababu ye sababu min bɛna ni sabati ye lokolidenw ma lokɔlidensomɔgɔw ma ani lokɔlikaramɔgɔw ma waasa an ka jamana den fanba ka se ka kalan kɛ nin kun ye sɛbɛn ye min ye Aliyu Jalo ye président d'honneur ADP Maliba nin y'a ka hakilina ka ɲɛsin kalanko ma karamɔgɔ b'a tugura kunnafoni sɛbɛ Nouvelle Horizon ne bɛ ale ta joona min ye Baba Danbɛlɛ Baba kumana Baba ko i ko k'a ta a bɛ n'a ta kalo min jɔlen filɛ octobre jamana faamaw y'a kanu k'a kɛ dɛmɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ i k'a dɔn kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli o kaloba ye a ko de mana kɛ min ye i k'a dɔn olu n'a ɲɔgɔnnaw ani jamana yɛrɛ autorité minnu bɛ yen n'u hamilen don jamana la ani maa minnu bɛ yen ni olu kɔnɔmɔ tɛ tɔw ta bɔ sɔrɔ bolo kan i k'a dɔn ka se ka kɛ olu senkɔrɔ waati bɛɛ ni hakili b'a la jamana in ka donna tɛmɛ fanga a kɛwale belebele dɔ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ale hukumu ye o kama jamana kuntigi colonel Asimi Goita ka b'a nana a y'a suganti ka danaya da muso belebeleba dɔ yɛrɛ kan colonel Asa Bajalo Touré e k'a dɔn madame Jawara a ye nin gɔni suganti k'o k'a kɛrɛfɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye e k'i ta kɛ an bɛ hinɛ ni makari jamana min na i ta kɛ i ka jamana kɔrɔ n'a tilebi ba ni kɛɲɛ ka lajɛ gwɛlɛya ni degun bɛ maa o maa kan a k'a bɛɛ lajɛlen salo k'a fara ɲɔgɔn kan gun bɛɛ lajɛlen na an na musaka dɔ sigi seki dɔ fa warimugu la o n'a ta ni gu dɛmɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla ko u k'o de mɔ nanzarakan na œuvre sociale musoba min ni i k'a dɔn ale bilar'o kunna n'o ye Bajalo Touré i k'a dɔn octobre kalo yɛrɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo u taara ɲinanda n'u don fɔ Gawokaw olu fɛ yen sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa jamanadenw a ye nin kɛ o k'a sɔrɔ jamana faamaw yɛrɛ ye sira de jira o ye sira min jirala ɲina octobre kalo la o de ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ i ni maa o maa aw bɛ sigi la dɔɔni m'e kun ka tɛmɛ a kan i k'a dɔn walima kunda ye kelen ye nka ale bolo dɛsɛn bɛ i jɔyɔrɔ ye min ye i k'o kɛ a tigi ye sɛbɛnnikɛla ko ŋaniya de ye Hashim bi pan kunna ka taa fo Gawo mun na o ye ka taa a kun de don lancement officiel a ka kun don bolo ayi u taara daminɛ yɔrɔ jan fɛ a bɛ jigin ka na da a ka sɔrɔ anw na ni e suara bi ko e ka sɔrɔ fana o tɛna sɔrɔ wa Gawoka dɔ ma kasi bi ko sɔrɔ fana yanni Gawoka ja sira man ɲi o yɔrɔnin e ko k'a bɛna wa n'i bɛ fɛ dɛmɛ ka na yan a bɛna laban anw na de ni wa dɛmɛ ka na yan ayi ni dɛmɛ ka na yan a bɛ daminɛ sanfɛ a bɛna laban anw na yan wa ka na nka ni e taara kati bi e bɛ dɔ sɔrɔ aya n'a bɛ laban na ka ban awɔ nka n'o jɛya n'i bolo taa kati bi i ka n wele e muso jumɛn tɔgɔ fɔ madame Jawara colonel Asa Bajalo Touré n dɔgɔnin dɔ bɛ yen Ibrahim Jawara o muso in tɛ dɛ a ka filanan don c'est déjà mais buramuso an genge an da karan ki dade an ta joba a tɛ mara ka mɛn o a don mɛn ayi a cɛ b'a fɔ a ye ale bɛ gardabu de mɛn a fɔ a ye elle est colonel ko a burankɛ a m'a daminɛ o la yan fo Gawo a bɛna n sɔrɔ yan naam sɛbɛnnikɛla ko i min ye i buramuso ni o ye colonel Bajalo Touré a kɔni taara a cunna jali k'a dɔn Gawo pankuruntigi kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a bolokolo mana koyi min ye i k'a dɔn balo bɔgɔden k'a cɛ ka camion fa i k'a dɔn ka taa di Gawo maabakɔrɔw ma i k'a dɔn baaraw de sigira sen kan sɛbɛnnikɛla ko n'i ko k'an ka maaw dɛmɛ maa suguya ka ca dɔw bɛ yen i k'a dɔn kɔrɔ n'a mɛn a sɔrɔ cogo t'u ye se t'u ye dabali t'u ye nka n'olu tora u yɛrɛ ma olu de bɛ den kɛrɛfɛ u k'o de ma lutte contre l'exclusion sɛbɛnnikɛla ko jamana faamaw y'a kanu k'a daminɛ maabakɔrɔw de la koyi Gawo maa o maa bɛ yen k'i si birindilen bɛ i k'a dɔn min ye awa malo kilo awa bɔrɔ kɛmɛ bɔrɔ kelen min ye i k'a dɔn sukaro kilo 50 bɔrɔ kelen ka se tulu litiri 20 i k'a dɔn ka taa se carton ma n'o ye awa tigɛdigɛninw ye ani k'a dɔn awa safinɛw ni awa maraka basi ka o kɔni carton cɛ ni k'a di u bɛɛ kelen kelen ma ɛlɛ nin kalo in kɔnɔ ŋaniya yira don a t'u balo fɔ ka se u saya ma nka k'a jira k'a fɔ ni se o se bɛ jamana faamaw ye u b'o kɛ ni ka ɲɛsin jamana bolofara maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o kosɔn min ye lɔgɔlita min ni nin kalo in donna ɲɔgɔn na u y'a kanu fana fɛn o fɛn ye lɔgɔliden minɛ ye k'a cɛ i k'a dɔn k'a di ni lɔgɔlidenw ma waasa i k'a dɔn se tɛ minnu ye u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a diyar'u ye kosɛbɛ sabula maabakɔrɔw cɔla u ko k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ma tɛmɛ Mali la u tɛmɛna nka ka jamana ɲɛmaa ka i k'a dɔn awa a mago don maabakɔrɔw la nin don cogo in na ko ni colonel Asimi Goita tɛ a ma deli ka kɛ sabula min ye i k'a dɔn ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen sigi olu ka kisa kama wa ni ka tila ka waganden kɛrɛnkɛrɛnnen sigi olu kama k'a daminɛ Kayi fɔ ka taa Tawudeni fɔ Tamarasɛte i k'a dɔn awa muso in b'a la ka taama o bɛɛ lajɛlen la jamanakuntigi cɔla ka taa dɛmɛ don bɛɛ ma ko
jongo ala ka be ka jamana denya mali denya nege do olula hali bini akabi o kuma o ma dawo ma de kenya so munun be muso nya se bo akono koro utara ye banaba to munun be atara olula je makari yere ni deme boloka e ka do aya bolo do fana ka tufa ka da jamana kuntigi twala ninga balo bogode che ka di uma minye ka do dogotoro so munun me gauna no kandugu la minye ka do dugu chama be ka damene ansongo ata alimusrat gawo ani burem utara ka do mine chama no ye dogotoro minenw ye jiginike minenw ani furaw ka ta ka di ngene aso nunuma wasa ka do hali binaka bi mali dugukolo amisikara jarati hali ni ekelemika bugudala jamana ma munyo hakili bila ni ka do deme minganga kiye abekiye ajaru ye foka damateme uya jira ka fo ni ngoni ye mois de la solidarité deme ni deme krefede keleli ni nyo kalo ko ni dale opma ka wele bla doni me o mungu beka doke isigi nyanye ni mime gafela ni beretoku iki bolobo ye ode nu doneni o kuma tabale gosile flede o kuma anga na boya bi kasoro setigu mu seke kuna foni fle anye mi mo nouvelle horizon kono aka bido bolila amonel kunare be fanga detail ka fanga ye be fanga bi boki bi amonel kunare membolo buko kadu ninga boni seben mi nu ka l'indicateur de renouveau sebanvura ni abol ko chien ba saba keme woro bi nani ani sabaye ma mi nya seben atwa de ko y dumia ko akodi ako ay wajjate kura wuli ka do kura jamana tabulu la amodel konare ni ya meto akana militarisation de la police et protection civile amodel konare ikaro ni ngani ya inde boraka be ministru ka la dala nyanye la oni jamana kundigi sigira ka puma ka beminga afli koro amodel konare ka do police ka flefie kare kono minye police ka circulation laben amodel konare carte d'identité do refaralu ka baraka sabula min ye polisiw ye amodel kunare kadu kera sorasi ke yɛrɛ dafalen san jaki o be marifa ja inda amodel kunare kadu sorasi bi fɔn fɔ kɛ i k'a dɔn polisiw ani protection civile amodel kunare kadu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛ bɛnkɛra nin ga a ko n'i y'a ta k'a lajɛ polisiya kun ye baara ye ani civiliya cɛ man jan amodel kunare nani caman de nana jamana kɔnɔ minnu nana ni polisiw ka baara yɛlɛma cogo ani u bi wele cogo min foroba ca kɔnɔ o yɛlɛma caman de kɛra a ko kɔsɛn in na u ko min ma assise nationale min kɛra refondation min dara ka ɲɛsi polisi kunda amodel kunare i ka don ka kɛwale ani baara yɛrɛ min kan ka k'u fɛ i ka don k'u ye jateminɛ kɛ o bɛn kɛra kan ministruw ka laadala ɲɔgɔnjɛ la u ni jamanakuntigi i k'a dɔn bɛn kɛra kan polisikɛ i k'a dɔn i kɛra sɔrɔdasi ye de sa sɔrɔdasikɛ bi baara o baara kɛ ani marifa tali fɛn o fɛn ka kan i yɛrɛ n'o ka kan amodel kunare i k'a dɔn u bɛna baara min kɛ o ye dafa baaraw ye ni mali sɔrɔdasiw n'u ye muguti dugu min na ka yen minɛ bamanji n'u gɛnna amodel kunare k'a dɔn polisiw u bi wele olu de bɛ taa kɛ yen tigiw ye ka kɛ yen sɔrɔdasiw ye ka lakana kɛ waasa bamanji kana segin bilen sɛbɛnnikɛla ko o bi kɛ sababu ɲumanba de ye sabula sɔrɔdasikɛ mana mugu ci amodel kunare n'a ye bamanji gɛn a dɔw la dɔw dogolen walima dɔw bi bɔ kɔfɛ ka tila kana kɛlɛ wɛrɛ boloda n'u nana sɔrɔ finitigɛ wɛrɛ bɛ yen o bi kɛ sababu ye o kana gɛrɛ tuguni o de la i b'a ye k'a fɔ polisiw ani protection civile amodel kunare hali bi n'a ka bi olu kɔni kun bɛ n'a fɔ civiliw de kun bɛ baara sugu minnu kɛ i k'a dɔn o baaraw ni civiliw ka baara de ka surun kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ amodel kunare k'a dɔn polisiya i k'a dɔn a wa bila ko tɛ a yɛlɛma fanga de bɔnna kosɛbɛ sabula n'i ye administration yɛrɛ ta min bɛ dugudenw u bolominɛnw an'u ninkun lakanani i k'a dɔn gɛlɛmisɛnninw kɛlɛli i b'a ye k'a fɔ polisiw ka baara de kun bɛnnen don o ma kosɛbɛ ani protection civile nka amadu kunare i ka du ka wele ka taa bila ayiwa min ye jahadi kɛnɛ yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko o ti ɲɛ abada fo k'a sɔrɔ sɔrɔsiya yɛrɛ de jogo donnen d'u la fo k'a sɔrɔ baaraw de donnen d'u la u k'o de ma tubabukan na militarisation de la police nationale et de la protection civile amadu kunare a ko nin ko in ɲɛni a n'a dabali tigɛli kun fɔlen kun do ɲɔgɔn ye ba dɔ senfɛ sabula a bɛ kɛ sababu ye amadu kunare k'a dɔn awɔ min ye yɛlɛma kura ye ani taabolo kura ani hakilina kura o ka du ka bala amadu kunare n'o fana fɔra fɛn kelen bɛ yen polisiw ni protection civile yarɔ yamaruya kun b'u bolo sariya y'u yamaruya foroba baara kɔnɔ amadu kunare u k'u ka ɲinifɛnw kɛ n'o ye gɛrɛfu ni fɛnw ye a tɛ k'u labilen ka
kuma fɔ o banna taama tɛ yen ɲinifɛn gwɛlɛn tɛ yen Amadou Konare ni kɔni kɛra sɔrɔsikɛ ye a fɔra ko maa dadenen maa muɲunen Amadou Konare k'a dɔn gɛrɛfuw ni ɲinifɛnw o kuma banna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini indépendance nana an ka jamana kɔnɔ don min Amadou Konare k'a dɔn polisiw ka baara nana bila sen kan a dunnama in kama min ye polisiw ye i k'a dɔn février kalo tile 15 san 1961 o don Umaru Buwarɛ ale de kun ye polisiw ka ɲɛmaa ye o k'a ma ko administrateur civil Amadou Konare i k'a dɔn a donnama in kama a wa wulikajɔ ni jateminɛ u bɛɛ lajɛlen faralen kun don cakɛda la ko min ma a wa service de la sécurité de la République du Mali Amadou Konare k'a dɔn baara tora sen na fo san 8 bɔɲanko polisiya kutumu ni a taabolo bɛɛ lajɛlen kun b'o o kadara kelen kɔnɔ n'o bɔra yen i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ jɔn ni jateminɛ a don min ye Dakaro ye a kala de kun bɛ kɛ Dakaro Amadou Konare k'a dɔn ani gendarme i k'a dɔn ka wulikajɔ boloda polisiw i k'a dɔn fo ka taa se san 1971 ma u laban na sa ka segin min ye bakuruba yɛrɛ k'a ta bala février kalo san 1968 polisiw u nana yɛlɛma wɛrɛ kɛ sabula min ye ayiwa u fankelen nana don sɔrɔsiya la fankelen bɛ civiliya la u k'o de ma ko semi militarisation Amadou Konare o wulikajɔ fana nana kɛ i k'a dɔn o don u n'u nana ta ka don syndicat de l'administration na u nana kalifa secrétaire d'état chargé de défense et de la sécurité o don o briefing min b'u kan Amadou Konare o nana i k'a dɔn bolofara 4 k'o bolo da u ko min ma commissaire catégorie A officier catégorie B inspecteur catégorie C et gardien de paix catégorie D Amadou Konare k'a dɔn yɛlɛmaw nana don a la koyi san 1968 olu tɛmɛnen kɔfɛ coup d'état fɔlɔ kelen général Musa Traoré nana fanga ta a don direction nana yɛlɛma tuguni Amadou Konare k'a dɔn a don cɛ kelen kun bɛ yen min ye ala ka hinɛ na lieutenant Cɛkɔrɔ Bagayɔ ale nana polisiw ta bala a don yɛlɛmaba nana don polisi ko la Amadou Konare k'a dɔn u ka kalan kɛ min ye ENA ye ENSUIP k'a dɔn wulikajɔw nana boloda u ka fɛnkuraw boloda ka fɛnkuraw sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen nana sabati san 1973 93 a ko janvier san 1973 i b'a ye k'a fɔ polisi a nana yɛlɛma tuguni min ye sɔrɔsiya yɛrɛ da kelen u nana don o kɔnɔ Amadou Konare sabula u ka wele cogo ni sɔrɔsiw ka wele cogo bɛɛ ye kelen ye min ye bolofara 5 ye o nana kɛ o ko min ma officier aspirant inspecteur gardien de la paix brigadier ani brigadier chef Amadou Konare k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen la a nana yɛlɛma tuguni san 1979 direction générale des services de sécurité Amadou Konare o nana kɛ direction nationale des services de police u ko min ma DNSP min ye direction de sûreté nationale 1985 Amadou Konare nin bɛɛ lajɛlen la u k'a dɔn n'u delen don ministère de la défense la Amadou Konare fo san 1987 min ye polisiw u ka cadre an'u ka taabolo fana nana yɛlɛma tuguni ni ka kɛ ayiwa militarisation yɛrɛ da kelen ye n'o ye sɔrɔsiya da kelen o de la Amadou Konare k'a dɔn a wulikajɔw nana boloda ka yɛlɛma wɛrɛ dɔw to a fɔcogo la inspecteur de polisiw Amadou Konare k'a dɔn fana nana fɔ min kun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ye ayiwa armée ka grade yɛrɛ bɛ cogo min i k'a dɔn polisiw ka grade fana nana ta o cogo de la fo ka taa bila san 1993 waatiw la min ye kɔri 2 ye n'o ye polisiya ye u ko min ma officier walima sous-officier Amadou Konare fo ka na se san 1991 ma yɛlɛma caman de ye polisiw ka daga in sɔrɔ ko a fɔcogo an'u yɛrɛ ka ko kɛcogo forobaca kɔnɔ Amadou Konare k'a dɔn sɔrɔsiya fankelen nana b'u ka dɔɔni i k'a dɔn u taara kɛ kɔri 3 ye o de la min ye catégorie A B ani C i n'a fɔ forobacakɛla tɔw bɛ cogo min n'o ye fonction publique ye Amadou Konare min ye commissaire inspecteur assistant san 93 ka na bila 2002 la i b'a ye k'a fɔ min ye polisiw ye u laban nana fini yɛrɛ de bila ka bɔ sɔrɔsiya kutumu kɔnɔ pewu ka na kɛ civil ye sa polisiya baara yɛrɛ min ye forobaca kɔnɔ ka n'o fɔ o bɛn kɛra minnu ka sa Amadou Konare k'a dɔn conférence nationale la o kɛra sababu ye ka yamaruya d'u ma syndicalisme u k'o daminɛ o de ye u bɛ se k'u ka ɲinifɛnw kɛ u bɛ se ka taamaw kɛ n bannen don baara ma n'o ye sénégalisme u bɛ se k'o baara bɛɛ kɛ sabula o kɛra fonctionnaire ye i n'a fɔ maa tɔw bɛ cogo min nga san 1995 section syndicale de la police nationale Amadou Konare i b'a ye k'a fɔ min ye twa wɛrɛ ye fo 4 o de tun bɛ f'u ma min ye commissaire inspecteur sous-officier agent de police
2002 kana bla bila amodel kunare ibaye ka fo min statut général de fonctionnaire de la police o fanana na sebendia sabula min abosorasi adakele u boro kono o nana fara nyanga kulu saba fanana o ko mi ma commissaire o kunye grade duruye inspecteur général contrôleur général commissaire divisionnaire commissaire principal ani abo commissaire de corps walma inspecteur u fo kana bla grade nani na tuguni o ko mi ma inspecteur de police classe exceptionnelle, inspecteur divisionnaire de police et inspecteur principal de police, ani inspecteur de police, minye korouye, sous-officier fanaba damana oye dourouye, amadol konare ikado de major, adjudant chef, adjudant chef, ani adjudant tout court, sergent chef, ani sergent tout court. Et dans ce bon, police ou kaji la mayelama deni. Mali policier a fait marre à bête de fleurs. Ni mi ma la main. Le directeur général de la police actuelle, Souleymani Traoré, il est inspecteur de classe exceptionnelle. Mata allez ça fait. Machit allez ça fait. Bon, opinion, police fait terrain mandé. Tu dis. Allah, amoral konare. Allah man, Allah qui kisi. Ni yo kungo soro dongo do kitara commissaire Allah. Akaka garante glide. Tere policier ba abdo ko kurukun ga chay abdo di. Allah tik mi fe. Na nyina borop mami de. Na nyina borop mami. Ubu soro ka no wati wala bo ngache ça va. Ça va. Domra bina. Domra bino wati. Wala ba ko chef oufle yeve. Chef oufle yeve. Ni muye sebani. Anyami za lo ninga bo aywa indicateur de renouveau kono akabina ke shay bodo. Hali bugudani ngele Mali chefini taba de beke. Sabula jama hage do be police la bi. Jama hage do be protection civile la. Abeto ne be duba kono. Olu tato ngo kono. Ay Mali la kana naw. Ibolodo. And dara me fafe. Nego krafi. Kwangata. Kalamoga de batungora minye kuna fondi sebe le 22 septembre. Minye Brahima Diallo, Brahima Pmana. Brahima ko ikado ni fien yelemana. Nyofia muso ni man yelema ikado ngwenya biki nyena. Minye Mali woloma siri tabao arme malien. Eko uma died na saka bom mangu de kono. Ika nyema ere afo choko mina bobo ya kabante za. Fe bete saka fonga dobe okafo. Aka donga fo ko ube choko mina. Ode kama minye ikado sorada si uka soba minye chinime kuna foni koma. Ni oye diripai. Nyema colonel Souleymani Damele nere sinake ikado afona atume kuna fondila nyema ani ajenyo bela jerele uya jira ka fo kalowo kalo Mali lakana ko be chigo mina obe kuna fondila bela jerele wele asebela moni amlaburu amye bi wele kata ka nyefo anye me fenere be Mali lakana ko la akobe danga jumena ikado wala sa jamana deunga kodo minye ikado awa septembre min kunchera uye o dandega uya lasede adandega kono minye ikado Colonel Suleiman Damele ako ada chamanjela wa abisega kande minye ni sandemodo konala ni inye saloni nyina lakana bara min sabatira malikono ikado san konondo temene amasega ko kono wo sebeni gala ko dalu ejume ya jira ka fo ni wati nunu na malifolo masiri tabao kata sanga jabana fama uma uye kalikashe ni chesiri ni siga fo minyereke ka ira ka fo ni ya soro jine ko ni wotlo kodo note ni bara ani wulika jo ni chesiri de bige sababu ye ka do ka jamana ka lakana ke bil hakiye opma Mali na lakana uye wulika jo sabati ka projet de la ka hakili jagabo ke genero ni disiba fongo fembe no e jelatigi bawye ka be wele ka hakili jagabo Mali yere ka lakana ngo ka damne la wale ka bla bila amise ka meni me feretike wasa Mali ka lakana jema tuma bonya chogo mino anga to hokumu kono ode nana ni mine usani ko chede unkalani ani yelema ni bulo fara dowye ika do ko do chogo yelema na de awa minye directeur ka fola aya jira ka fo mi metalike lakana nasratige la Mali kono bi ika do awa ni septembre yere kono ika do ni ye jatemine ni suma nywanya ke iba e ka fo kata bi anga chede unga o sebe koro no yara fo amse ka fo obe nga ba ni ubora ifuna kata janda anga chede unye ka mugu dugu fro do nye ika do ofana no yara obe nga ba ako ni boro ofana na ni nye maut mbe balika tu ka magonyola ko ni wati na ko sebe koro no yale dugu do sira kuntigera petu ateku ila kata ofe okuma ko ni mbekera ni fere bulo mye yo doni uye kele bulo bele ba fla de labe uko mima operation keletigi uko mima plan maliko ika donga fo ayenye folike olu kono hoi aya jira ka fo obi minge sisa ba manju yere befe sa kanu sigi yoro ke duguba konai ko dakadula katime kungoka
n'u dun nana yan an b'u dɔn ka bɔ an jɛ la sabula u an b'u sɛkili tɔtɔ de tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko u mana to ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na kungo kɔnɔ an ka cɛdenw de bi pankuru wuli sisan ka taa u bunde ka u susu u k'o de ma ko rɛdi u bi mugu jigi kan o tuma bamanjuw yɛrɛ hali ni dɔ bɛ fɛ ka saba kɛ ɲɔgɔn bolo u b'u to yɔrɔ jan de fɛ ka saba kɛ n'aw kelen ni fila gɛrɛla ɲɔgɔn na i bi bali min na Mali ka pankuru dɔ bɛ se ka wuli ten ka sin ka t'u jateminɛ ka kibaruyaw ɲini ka sɔrɔ ka mugujugu keri u kan o de bɛ ɲini ka bamanji siba ta yi f'a dɔw bɛ ka t'u dugu kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye ɲɛmaa ka fɔ la n'o ye colonel Suleman Danbele a ko k'a fɔ ko kɛlɛ bi ba yɔrɔnin kelen ta yi k'u t'o fɔ dɛ sabula min ye bamanji ni jihadisi min ye k'a dɔn jatigɛ wale kɛlɛ i k'a dɔn awa tile kelen ko tɛ k'a fɔ de an wulila bi an y'a foro san k'a ba ta yi i k'a dɔn ko o fɛn tɛ sabula ni dadigi kɛra juguw la u bi taa u munumunu u bi wele bila ɲɔgɔn ma u bi bɔdaw ni fɛɛrɛ wɛrɛw ɲini nka k'a fɔ de ko Mali de bɛna a bolo jigin bilen ko banni de ye nin ye nin y'an garilen de ye ɲɔgɔn na min ye bamanji fɛlɛ o de bi bɔ diɲɛ don o don a ko min ye maa hakɛ minnu bɛ yen n'o dajira i k'a dɔn awa septembre kalo nin kɔnɔ a filɛ nin ye koyi a ko min ye i k'a dɔn daga belebeleba 3 de bɛ yen min ye i k'a dɔn k'a fɔ théâtre awa est théâtre ouest ani théâtre sud ani i k'a dɔn théâtre awa centre i t'i jɔ wa segin kɔ dɛ i bɛra k'a bɛɛ ɲaami kɛlɛ daga 3 de bɛ yen théâtre e tɛ nin dɔn sa e tɛ nin dɔn non a fɔ n ye bamanankan na théâtre mun kɛlɛ daga 3 mais n'i ko théâtre an sɔrɔsiw de b'o dɔn anw di sɔrɔsi nin fɔ ɲini ɲini ka don tenni nɔ i ma sɔn ko hali i ka tugu opération Mali ko kɔ ka taa Nara ko i ka maraka minnu bɛ olu ka lakana i danna jijɛni Amadou Konare ne ka don sɔrɔsiya la i filila wa yalima dabangama don ayi waati dɔ la ayi hakili la i bɔlen Segu ko k'i ka don sɔrɔsiya la non j'ai compris ne sen kelen min ma ye o fɔtɔ don Quand ne kɛ sɔrɔsi fo ka non j'ai compris sisan kɔni karamɔgɔ bɛ ɲini k'an bila ma min fɔ fɔ dɛ kelen min y'o mɔ i ka ko banna bi naam Seydou de y'a don da awa ni Seydou b'a ɲɛnabɔ ayiwa baasi sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛ daga 3 min bɛ yen cɛmancɛ bolo kɔrɔ ani k'a dɔn tile bi bayan fan fɛ u ye ninnu kɔni bila baara de la septembre in kɔnɔ a kɛra sababu ye min ye bamanji maa 68 u y'olu daji min ye 156 u y'olu minɛ ka i k'a dɔn ɲininkali bisamuso gɔn olu la moto 60 marifa 25 u ye nin bɛɛ daraki bamanjiw la min ye i k'a dɔn mugujugu donnen o 32 an ka cɛdenw sera k'o waraka ka sɔrɔ o ma se ka tiɲɛni kɛ a ko min ye an ka firitigilakaw fa fɛ ani waati damadɔ kɔnɔ maa 12 olu bunena u ni la maa 17 olu joginna wa i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ maaw bolo jigin koyi hali bi n'a ka bi cɛsiri a bɛ to senna min ye i k'a dɔn diripa maa ɲɛma a ko foli de bi di an ka cɛ wolomasiri tabaa bɛɛ ma ani an minnu ye population ye n'an bɛ dɛmɛ kɛ bamanjiw bɛ an papa u bɛna an bagabaga u t'a fɛ sigidaladenw ka dɛmɛ kɛ sabula u b'a dɔn sigidaladenw ka dɛmɛ o fana ka jugu u ma fo k'a dama tɛmɛ sa o de la u bɛ taa u probam sigidadenw kan ka olu bagabaga k'an kana dɛmɛ kɛ wa ko maaw bɛ dɛmɛ min na ka armée dɛmɛ i k'a dɔn u fana b'a dɔw ye u b'u waleɲuman dɔn wa a b'u laɲagari u ka baara kɔnɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn le 22 septembre kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konare ne dibila lakari ye tandɛgɛ ma ye men gelegu ni ka bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma enquêteur sɛgɛsɛgɛlikɛla Amadou El Konare kalo b'a don y'a dugusɛjɛ i kɔ bi dafiɲɛ na ngami Amadou El Konare k'a dɔn jamana engrais ko u ye ministre fili kosɛbɛ u ye ministre namara min ye Modibo Keyita maninkakɛ don ale ɲɛna ko bɛɛ lajɛlen bi komi ale cogoya ale ye danamaa ye Amadou El Konare maa tilennen don nka ni maa jugu ani ŋanamuŋanamumaw taara bi senkɔrɔla la u b'i bila fili bala Amadou El Konare ɲina engrais ko nkalon t'a la a namara barika bonyana kosɛbɛ CFOFAR miliyari 17 sɛnɛkɛlaw ma foyi sɔrɔ a la CFOFAR miliyari 17 ŋanamuŋanamumaw y'u da cɛmancɛ la ni k'a kɛ hebew sɛbɛnnikɛla ko a ko misali dɔ filɛ nin ye kɛnɛkolo jala kan cakɛda kura dɔ sigira kɛnɛ ka haraba a ɲɛmɔgɔ i k'a dɔn cakɛda in yɛrɛ tɔgɔ de ko société Helium Investissement Limited
o fana bɔra min LD min ye a to a ye ɲɛma in do a de ko Usumani Keita Usumani Keita kɔni i k'a dɔn biribiri n ka kɛ nafolotigi ye joona Amadu Konare a filɛ ka t'i biri i k'a dɔn nafolotigi dɔ ka Burkina be denmisɛnnin dɔ ko f'a k'o ka wari de ŋanamu awa angɛrɛ ko jula a ko ɲina angɛrɛ ko Amadu Konare awa minnu b'a baara kɛ ka kɔrɔ n'a kun tor'olu olu ma an tɛ se nin mankan in bɛɛ la nka ministre de développement Ibrahima Modibo Keita maninka don maa jɛlenba i k'a dɔn u taara lafili ko jugu la a ko nin kamalen min do a ye Usumani Keita PDG ni o ye Helium Investissement Land Amadu Konare i k'a dɔn a wulilen filɛ nin haraba kuma duman nganamu kuma n bɛ se nin na n bɛ se nin na Amadu Konare i k'a dɔn angɛrɛ sugu bulo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sugu min do n'i t'a dɔn Amadu Konare i k'a dɔn i ka coro f'i ka camancɛ o yɔrɔnin kelen ye a filɛ nin ye ka wuli ka jɔ boloda ka na se awa ministère la ka sugu bulo in ɲini Amadu Konare sugu bulo in ɲini jaja a jigi dalen bɛ nkalon ni namara kan a bi mun kɛ o yɔrɔ bɛɛ a y'i kunda Burkina be dɔ kan min do a ye ko Nufu Sangara Amadu Konare o ta ye cakɛda dɔ ye cakɛda min n'u k'a ma ko Sanka Global Afrique Amadu Konare o ka baara fana ye awa angɛrɛ nani a n'a jaguli de ye nka ale fanga ka bon kosɛbɛ Burkina ani Korowari jamana na sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni ayiwa an ka maliden Usumani Keita n'a nana ayiwa angɛrɛ sɔrɔ a sina k'i ni da kamalen ka camion de kan a tɛ ni angɛrɛ yɛrɛ bilen koyi a b'a fɛ ka camion yɛrɛ de ŋanamu sɛbɛnnikɛla ko a nana wuli ka jɔ boloda sabula i k'a dɔn sɛbɛnfura dɔ nana ta ka d'a ma sugu bulo dɔ min kɔni bolona bilalen don jamana yɛrɛ fɛ k'a kana ni angɛrɛ ye angɛrɛ min ayiwa n'o kan ka taa office zone kɔnɔ Amadu Konare ayiwa bɛn kɛra min kan o de ye wuli ka jɔ ni cɛsiri maa min disi dalen don office kɔnɔ n'o bi san caman bɔ o ye Jadeba ye Amadu Konare a ma deli ka bala a ma deli ka tiɲɛ o bolo don kelen da kelen san 30 n'i taara b'o kɔkɔrɔ ka taa di maa ma min t'a dɔn Amadu Konare k'a dɔn yɔrɔ fili nana dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ campagne agricole 2022 i k'a dɔn u nana bɛn a kan min ye angɛrɛ feereli ye an ka nɔkura wɛrɛ bɔ dɛ Amadu Konare fili yɛrɛ de nana k'o ye kosɛbɛ n'o tɛ minnu bolo bɛ angɛrɛ baara la san caman Amadu Konare k'a dɔn a kun ti kɛ tan abada sɛnɛkɛla sigilen don k'a ka angɛrɛ kɔnɔ o y'ale bɔnɔ sanu bilen de ye a bɛ kɛ sababu ye ka sumaw ɲɛ jamana nana jateminɛ kɛ jamanakuntigi ka hakili jala a ye wari bɛɛ lajɛlen ta a k'a di min bɛ se k'a to angɛrɛ bɛ sɔrɔ nɔgɔya la cogo min miliyari 17 sefɔ wari Amadu Konare kabini o kɔni kɛra ka ban ayiwa i k'a dɔn haraba Amadu Konare n kɛ n bolo fila fa joona a nana k'o damanda ye maa minnu da ka di ani minnu bɛ se namara la u taara don ministre Modibo Keita la Amadu Konare k'a dɔn ni nka hakili diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na ka taa nɛgɛnnu ni nkalon tigɛ Amadu Konare k'a dɔn u tɛ angɛrɛ ko ɲɛdɔn u t'a bɔfan dɔn min ye nin cakɛda in ye Amadu Konare k'a dɔn u nana sigi sen ka haraba u ko Helium Investissement Land Amadu Konare k'a dɔn maa tɛ nin kamalen yɛrɛ dɔn a furadama kabini Ala y'a dan angɛrɛ ni cɛncɛn bɔ ɲɔgɔn na a t'o yɛrɛ dɔn Amadu Konare miliyari 1 ani sefɔbɔrɔ miliyɔn 600 o sugu bulo de taara ka d'a ma o bɛ taa bɛn tɔni 2,000 ani 500 angɛrɛ de ma a ka taa n'o ye office kɔnɔ joona Amadu Konare bɛn kɛra kan o yɔrɔ bɛɛ Usumani Keita nin ɲɔgɔn na nafoloba nin ɲɔgɔn na affaire ba dilen du ma a t'a dɔn a bɛ min kɛ a nana munumunu salo kɛ fa bɛɛ lajɛlen la n kana se ka kɔrɔ dɔn joona angɛrɛ feerela kɔrɔ minnu bɛ yen Amadu Konare a sera olu dɔw ma olu ka dɔ d'a ma olu ye dɔ kɛ Amadu Konare a tɔ tolen a nana wuli ka jɔ bolo la sa ka farafinna salo ka sin ka taa Burkina Faso a y'a mɛn ko nin kamalen in fana ye angɛrɛ feerela ye o yɔrɔ bɛɛ a sina ka t'i daga sogo da la ngami Amadu Konare k'a dɔn ni karabu kumaw ni karatu kumaw ye sɛbɛnfuraw b'a bolo fa bɛɛ lajɛlen la tɔw nana ni angɛrɛ ye n'i nana ni angɛrɛ a livrelen n'a livrela ka ban awa jamana de ye marché di ne ma i ka nafolo banque bɛ se ka wari da i tɛgɛ ten cɛ y'a ɲininka yalima e bɛ ni ɲɔgɔnna marché ba sɔrɔ a bɛ se ka kɛ cogo di ko nin wari t'e bolo a ko non ɲinan min ye banque ye u ye tamasiyɛn wɛrɛ de don ŋanamu kuma dama dɔrɔn o kɛlen min kɛ o yɔrɔ bɛɛ Burkina bɛ nafolotigi min dɔ ye ko Nufu Sangara o sɔnna nka o ka kamalen dɔ bɛ Mali kɔnɔ yan min y'a ka ciden ye min kɔni b'a ka ko bɛɛ lajɛlen baara kɛ min b'a ka ko bɛ ɲɛdɔn Amadu Konare a ko tuma n ka ciden bɛ Bamakɔ min n'o bila contact la a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ o fɛ min ni min kan ka kɛ ne
ti Bamako kai Amadou Konare tuma min n'a yo n'o kamalen bila en contact n'o ye un certain Marco Amadou Konare k'a dɔn Marco in ka kegu a bi dugu dɔn a bi maa ɲumanw dɔn a bi karatumaw dɔn Amadou Konare k'a dɔn nana kuma in kɔni fɔ sa k'a dulon kamalen filɛ nin ye u nana bɛn engrais sɔngɔ ni a bɔ camion livraison na tile 15 a ko engrais bɛ taa livrer Segu de Amadou Konare cɛ ye camion kunfɔlɔw fa ni k'u kun da Segu kan u selen Segu i k'a dɔn anw ka nin ngana mungana Ousmane Keita asina k'a fɔ ten k'a bɛ camion ninnu détourner ka na n'u ye Bamakɔ Amadou Konare sele Segu koyi plus a bi ni ka dɔgɔkun kelen bɔ i k'a dɔn camion bɛɛ douane na o dɛsɛlen don ka bɔ Amadou Konare e dun y'a fɔ ko awa jamana kelen bɛ ka exonération d'i ma a bi se dɔrɔn fɔlɔ i k'a dɔn joli t'a la a bɛ se ka taa a bɔnyɔrɔ la Amadou Konare o tora taa ka sagi de la sa a yɛrɛ nana ye k'a fɔ Mariku tɔgɔ in min ye Burukina bɛ ka ciden min bɛ Mali kɔnɔ o bɛ ko kunna o nana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa sabula a b'a fɛ ka camion détourner a sina ka na Burukina bɛ wele ten hey i ka nin kamalen Mariko in nin ye coxel de ye han nin tɛ maa ɲɛnama ye han i ti papier de kɛ ka sɛbɛnni kɛ k'a fɔ k'a data la bi a data la sini Burukina bɛ ko a ma k'o tɛ ka kɛ o ka danama jɔnjɔ de ye ne dalen don nin na ne ti yɔrɔ yɔrɔ Mariko bɛ yen wa ni Mariko daba la wa a banna ne data la bilen wa i ka camion minnu yɛrɛ bɛ douane na dɛ i bɛna ni 11 millions i bɛna million 11 de a tɛ dɔnni ma Amadou Konare k'a dɔn sisan kɔni ko nana ɲɛdɔn fɔta kamalen ko nsɛbɛ kɔrɔ tɛ a nana Ala minɛ sa k'a ka camion k'u bɔ ayiwa cɛnin ka bolo kan ka taa di maa wɛrɛ ka bolo ka transitaire dɔn walasa camion ninnu bɛ se ka bɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi jamana falen dun nin maa sugu de la karatuma ni nganamu ma Ousmane Keita ka wuli joona ka sin ka cakɛda dɔ sigi sen kan Amadou Konare ko Helium Investissement LTD. Ne même Malila ya. Abia Ousmane Keita. Amadou Konare a jɔra la koyi. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi min ye Burukina bɛ ɲɛ a n'a ka ciden Mariko olu kɔni mara ka dabali bɛɛ tigɛ sa min kɔni bɛ se k'a to u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ kamalen bolo nin zone ba kule ye tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ Amadou Konare waasa u k'u yɛrɛ sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ enquêteur kɔnɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla karamɔgɔ Daba Tunkara min ye k'a dɔn Mali Flash enquête ni min o bɛ bɛn Amadou Konare kɔnɔ jigi tɛ sanye n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn Mali Flash nin y'u ka fasirikɛ jamajɛkulu yɛrɛ ka sɛbɛn ye o ko ne ko min ye sɛnɛkɛlaw ka kɔɔri sɛnɛ fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen n'u ko a ma ko Fédération des Régions ko jɔn kɛ mɛ k'i sen da Bakari Togola cogoya la lisi kan gaki dɛ k'o tigi ka ɲinini k'o ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla ko mun bɛ nin ko in kɔrɔ min ye i k'a dɔn awa Fédération Régionale maa minnu bɛ yen n'olu ye kɔɔri sɛnɛnaw ye olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu bɔ marabolo bɛɛ lajɛrɛlen cogoya la i k'a dɔn k'a fɔ ka o ɲɛmaaba o bi bila ka na i k'a dɔn Bamakɔ sɛbɛnnikɛla ko ne ko Sikaso marabolo yɛrɛ cogoya la lisi min bɛ yen ni Bakari Togola cogoya b'o rɔ yala mɛ fɛn bɛ o ko jukɔrɔ dɛ sanfɛma jumɛnw ni jumɛnw bɛ ka i k'a dɔn wa don fili la maa minnu bɛ yen ni Bakari Togola n'u sirannen don a suma n'a yanga ɲɛ i k'a dɔn n'u b'a fɛ k'u sen da a ka sɛbɛn kan sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa octobre kalo ni ale yɛrɛ tile gale min ye Sikaso kaw sugantili tiwa ka kɛ ka i k'a dɔn jɛkulu lisi ka a k'a dɔn a yamaruya nka u k'u donna soba kɔnɔ min ye i k'a dɔn sariya sɔsɔ samasamali ni ŋaniya juguya yɛrɛ damanda k'o bɔra ko jukɔrɔ min yɛrɛ la bɛn ma se ka kɛ fɔlen na fɔ i k'a dɔn a ko bɔra a dagakɔrɔ kokura sabula i m'a dɔn sɛbɛn min bɛ yen n'o maa min jɔ a b'o kan n'o ye Sulemani Sangare i k'a dɔn ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Sanzana min ye Kiɲa ale mara kɔnɔna la i k'a dɔn o ka lisi kɔni dɔ bɛ yen Bakari Togola n'a k'o ɲɛmaa ye a n'a kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ Bakari yanga dɔ sɛnɛko la olu kɔni b'a fɛ ka boli boloda kabi ko daminɛ bali sɛbɛnnikɛla ko olu ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ nin ko in kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɔni bɛ fédération nin na ni Bakari jɛɲɔgɔnkɔrɔ dɔw don o dɔw b'a dɔn Bakari ka jɔyɔrɔ ye min ye ani ni Bakari yɛrɛ donna nin ko in na a bɛna sebaaya min sɔrɔ o tuma o ɲɛboli de kama i k'a dɔn namara ni kurutukurutu k'u b'a la k'o bɛɛ lajɛrɛlen de kɛ wa a bɛna kɛ sababu ye ka faama caman don fili la jango min ye i k'a dɔn Buguni ale mara maa ɲɛmaw sabula i k'a dɔn kow ni kurutukurutu mun b'a jukɔrɔ gouverneur min bɛ ani a kɛlen don ka danaya da maa minnu kan olu sen ka don a baara la n'a ma i tulo kɛrɛmɔsigi
ka ko nin ɲɛ ɲini a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ ye min ye k'o dɔn ko a laban a bɛna fili juguba kɛ fili min na i k'a dɔn maa ŋaniya jugutigiw bɛna bila a kɔnɔ wa a bɛna tila k'i bolo ci i k'a dɔn o b'a sɔrɔ tubabuw ko min ma ko c'est trop tard o kuma o ko b'a ɲini bɛɛ fɛ min ye i k'a dɔn nin coopérative sigiliko kuma min bɛ Sikaso mara la ani Buguni n'a nɔgandugu la u k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na dɛ n'o tɛ n'u y'u ta a biba bi fɛ maa minnu nɛ ka di plɛ olu de bi don faama ninnu ka wa faama caman bɛ i b'a fɔ k'u ka kalan ma mago ɲa e bɛ se ka kalan kɛ fo ka se ka baara sɔrɔ ka se nin yɔrɔ in na dɔ de bi wuli karaba haraba e ko jigɛji bɔ ni jakuma tɔɔrɔ o bɛna nɛ don e kɔrɔ e bɛ se ka ko biɲɛ de ɲaami ten a ko n'u m'a rɔ jɛ ko in kɔni na ko malo bɛ bɔ a kɔrɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ Mali flash la a ka bidon bɔli la Amadou Konare bakɔrɔni min mana se ka bugɔli juru to a la Amadou Konare o wolo de bɛ kɛ jime ye mais n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le challenger Amadou Konare a boliko siɲɛ 1625 ani 5 mun de kɛra nin cakɛda min dandama n'a kun gɛrɛn bɛ kalo yelen ye jamana a maa kalanninw ani maa kologɛlɛ bɛɛ lajɛlen kun dan bi i jigi sɛmɛ cakɛda in na u k'a ma ko complexe industriel Sadasi SA Amadou Konare i k'a dɔn a kɛra tombo ye sabula a maa kalannen ani maa cɛsirilen bɛɛ lajɛlen y'i kɔ don ala ni wari sarabaliya a bɛrɛta Amadou Konare k'a dɔn k'a fɔ wariko dɛsɛ don wa o kuma tɛ sabula baarakɛla dɔ bɛ yen san 1 mun mɛn olu ka kalo sara i k'a dɔn dulolen bɛ ɲɛmaa na PDG complexe industriel i k'a dɔn a ɲɛmaa de to a ye ko Tayirusi e ko Tayirusi yɛrɛ kelen tɛ ka cakɛda in kɛ a wa fatiɲɛ ye wa sabula a nafolo a n'a hɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ kama kɔrɔ baarakɛlaw kɔni da in ɲani i k'a da ani dusumakasi a ko don min nin cakɛda in bi sigi bɛɛ lajɛlen ko tabarikala Amadou Konare i k'a dɔn a wa foroba baara kɛko ɲuman a tɛ taa foroba baara maa kalannenbaw minnu bɛ kodɔn olu yɛrɛ fana kɔ Amadou Konare k'a dɔn bɛɛ lajɛlen nana ta baara la min ye PDG mana Amadou Konare k'a dɔn misisi kɔni ayiwa a laban nana bɛɛ lajɛlen jigi kari ka bɛɛ lajɛlen galabu kari ni sarabaliya ye Amadou Konare denbatigi bɛ se ka baara kɛ cogo di k'i tɛ sara sɔrɔ ni usine min Amadou Konare k'a dɔn waati kɛra i k'a dɔn gɛlɛya nana kɛ ayiwa a dɛmɛbaw i n'a fɔ BNDA abrikalo tile 3 san 2022 o nana juruba ta ka don la 1,400,000 baarakɛlaw yɛrɛ ka sara de kama Amadou Konare a kɛra n'a fɔ to bina nugulan belegetew sabula min ye ayiwa essence ko ye o n'a nɔna bɛɛ lajɛlen nana bɔ a kɔnɔ Amadou Konare maa si den kelen tɛ min bɛ se k'a fɔ ko tabarikala dama k'o ma a ko n'i ko ta k'a lajɛ cakɛda in ayiwa min ye farafinna wurudu yan fa Sud Afrique i k'a dɔn olu fana a sigi kuma olu niyɔrɔ bɛɛ kabini san 2018 olu ye dɛmɛ ni wulikajɔ min kɛ euro wari miliyɔn 14 Amadou Konare olu y'o defili cakɛda in kɔnɔ dama k'o ma koyi sabula ayiwa min ye baarakɛlaw ka sara ye Amadou Konare nin cakɛda in bɛ se ka maa 1000 maa 2000 ta baara la ala ni a makama a n'a ɲɛtaa fanga ka bon wari min donna a na o yɛrɛ k'i bɔ a la kalo o kalo Amadou Konare k'a dɔn cakɛda in bɛ se ka wari min sɔrɔ n'o yɛrɛ a bɛ miliyari 2 bɔ a ko wulikajɔw ni cɛsiriw bolo kan IDC Amadou Konare k'a dɔn a waati kɛra sefa wari miliyari 6 u y'o de dasha kɔnɔ min bɛ se k'a to dɔ bɛ fara fanga kan miliyari 5 fana nana fara o kan banki fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ n'olu ni cakɛda in bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin bɛɛ lajɛlen y'a seko damajira kɛ nka dunkojugu i k'a dɔn a ni mugu tɛ ko la min ye ayiwa ɲɛmaaba ye o laban de jɔra a la baarakɛla dɔw bɛ yen olu ka juru bɛ fo 35,000,000 ka kalo sara u dalen don ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko a tɛ ɲɛ min kɔ sa Amadou Konare k'a dɔn caman kɔni ye baara bila n'i taara bi i b'a fɔ ko tombokolo sabula baarakɛla dama min démissionnera nka u sigilen don u ka wari kɔnɔ Amadou Konare i k'a dɔn nin ye makariko de ye jamana in kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la waati sera min ye sanga ye 53 sɔrɔ a sigi kaw ka radio min ye k'a dɔn Madu Kamocɛ o fana ma lamɛn waati bɛɛ an ka gendarmerie maa ɲɛma n'o ye k'a dɔn Samu Mɛnkɔrɔ ani Kan Lasana Tamba Lasana Tamba ko k'i fo ko n ka foli